Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan faw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna kɔ bisimilaw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la i n'a fɔ komi a laɲininen don cogoya min na an ka jamana sariya sunba kɔnɔna na octobre kalo ntɛnɛn fɔlɔ Mali jamana wasabulon kɔnɔna na wasadenw u bɛ u ka sankura sigi u bɛ o nun don u ko a ma ko rentrée parlementaire o lalasigi sen fɛ wasadenw ye jateminɛ kɛ ka ɲɛsin san musakako ma ani bureau ka se ka olu fana lakurakuraya wasabulon kɔnɔna na an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Sherifla Jabara ni so tɔgɔ la Amadu Kamara a n'a ka jatala Ibrahim Kulibali u sera k'an sama fɛn min na an ka jɛ an k'u lajɛ. Ka sanga ni sariya y'a boloda cogo min na wasadenw san o san octobre kalo tɛnɛn fɔlɔ u b'u ka kalo saba sigili o baaraw nun don min n'an b'a wele ko session d'octobre walima session budgétaire n'ale bɛ Mali jamana gouvernement ka san kasabi jalatigɛ. An bɛ ɲɔgɔn ye mina sɔgɔmada na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye komi an ko min ma session budgétaire n'o ye ka hakili jakabɔ kɛ k'a lajɛ musaka minnu bɛ bɛn an ka jamana ka baarakɛtaw ma san min bɛ nalen n'o ye 2019 ye musaka fɛn fɛn ka kan ka ɲini pour que o baaraw ka se ka boloda donc an b'a fɔ o ma ko session budgétaire donc o baara kɛli an b'o de la yan sɔgɔmada in na. Hakili la wasabulon an b'a fɔ min ma a dongo duurunan n'o ye 5e législature ye ale hakili la ale ɲɔgɔn ye ladala ɲɔgɔn ye laban o kan ka kɛ nin ye a y'i da se wasabulon ye baara mun kɛ Mali yɛrɛ gɛlɛyaw ka se k'u kunbɛn. O hokumu kɔnɔna na Mali députéw kalo saba kɔnɔna na u b'u hakili jagabɔ ka sariyaw ta ka miirinɛw ta ani bilasiraliw ani sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a ɲɛsin gouvernement ma. N bɛ baara min na bi o ye san o san mois d'octobre kalo daminɛ na gouvernement bi a yamaruya k'a fɔ nafolo n'o bɛna don jamana in kɔnɔ san kura kɔnɔ u b'a yamaruya ka papier labɛn u yɛrɛ fɛ ka adopter conseil des ministres fɛ ka sɔrɔ ka na yamaruya ɲini assemblée la assemblée bɛ se ka a ka accord di cogo min o kasabi a ka ɲini baara ka kɛ n'a ye a bɛ fɔ o de ma session budgétaire o de dayɛlɛla sɔgɔmada in na octobre kalo tile fɔlɔ. Nin baara min n'a bolodara bi wasabulon kɔnɔna na wasadenw ka ɲɛmɔgɔba a ka laseliw senfɛ a da sera wasadenw ka baarakɛlaw ma san 5 laban in kɔnɔna na n'a dɔw bɛ tali kɛ sariya kisɛ dɔw tali la ani jamana gouvernement sɛgɛsɛgɛli la a ka baarakɛtaw la. An ye président de l'Assemblée ka discours min lamɛn ne bɛ se k'a fɔ discours min don a ye discours kɛ a da magara fɛn caman na mais kɛrɛnkɛrɛnnen na bɛ se ka mun fɔ a y'a ɲini Maliɲɛnw ka fara ɲɔgɔn kan élection banna an ka jamana dilan a y'a bolo a fɔ Maliɲɛnw ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana dilan an ka hakili kɛ kelen ye ne hakili la o ye welewelekan min ye welewelekan ɲuman don bɛɛ y'a faamu an b'a dɔn u ye tɛgɛ mun fɔ député ye tɛgɛ mun fɔ a kun o b'a jira k'a fɔ a y'o kuma mun fɔ mɔgɔw ye taliko la parce que Mali hinɛ kan ka don an na an bɛ fɛn fɛn kɛ an kan ka Mali bila a bɛɛ sanfɛ. Assemblée de don an bɛ baara reprend baara kan ka kɛ cogo min na mandat bɛna ban donc an bɛna bilan kɛ après ka lajɛ min ɲɛna min ma ɲɛ mais président y'a ka discours kɛ président kan ka discours kɛ malidenw bɛɛ de tɔgɔ la Mali députéw bɛɛ de tɔgɔ la minnu bɛ opposition na minnu bɛ majorité la. Wasabulon ɲɛmaa ka fara wasadenw kan u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin sigiliba in na bari sabula u ye foli ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma ani jamana gouvernement ni ka tila k'a yirɛw la u ka baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na u na jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin san 5 kɔnɔna na u ye sariya 334 u ye yamaruya don la gouvernement ɲɛmaa ale ka laseli 4 bisimila ni ka tila ka wele bila gouvernement ma siɲɛ 2 ani k'a ɲini siɲɛ 2 gouvernement ka walan sɛmɛ ninnu kɛra fɛnbaw ye ni maaw hakili tora min na ni san 5 kɔnɔna na wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔna na wa u ka baara a bɛ se a dan na décembre kalo tile 31 san 2018 0h.
Mali jamana ministri min ni o ka caw bɛnnen don baara ko denmisɛnw kunkanko ko ani fasoden ɲumanya waleyaw ma o taara bɔ bololabaarakɛlaw olu ka soba kɔnɔna na assemblée permanente des chambres de métiers o kɔnɔna na ministri Amadou Koita a taara ɲɛ da sojɔ baara dɔw kan sojɔ baara dɔw min a bɛ sen na o kɔnɔna na bololabaarakɛlaw olu tɔgɔ la a kɛra ka bɛn ntɛnɛn donni ma Mamadou Ben Sherifu Sumanu a n'a ka jatala Baba Keita fɛn min sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ. Ministri ka nin bɔɲɛ in bɛ don ɲɔgɔn dɔn de kadira kɔnɔ ani bololabaarakɛlaw ka ɲɔgɔn dɔn. Maa minnu bɛ bololabaara kɛ u y'u ka haminaw yira ministri la. O dɔ ye musakakow k'u dɛmɛ ni musakaw ye ani dɔnta kawuruyali fo ka taa se taxiw ma. Généralement ni ministri kuraw nana u bɛna foli kɛ u ni département minnu bɛ baara kɛ a kɛra o hukumu de kɔnɔna la donc prise de contact la an y'a ɲini a fɛ projet min b'an bolo n'o ye chantier ye ni an ka espoir bɛɛ fondelen b'a kan a k'o visiter donc a ye layidu d'an ma a bɛna ci lase président de la république ma ani premier ministre ma ani an yɛrɛ ka ministre Nina Wallet voilà a kan ka lase mɔgɔ ma k'a bɛ ci lase o ma pour que u bɛ se ka na lajɛ k'an dɛmɛ cogoya min na ka so in laban so in yɛrɛ jɔra ni gouvernement yɛrɛ ka dɛmɛ de a bɛ fɔ budget ma ko budget spécial d'investissement o de y'a jɔ donc a bɛ hectare kelen hakɛ de kan donc ni nin banna a bɛ se kɛ sababu ye ka baara di tailleur ma ka baara di mécanicien ma mais yɔrɔ dɔ b'a la o bɛ baara di bololabaarakɛla bɛɛ ma parce que kalan bɛ kɛ à distance vidéo conférence donc ni mun ye gɛlɛya f'u ka métier la an b'o mɔgɔw wele kɔfɛ u bɛ kalan k'u parce que u b'a fɔ Mali bɛ en insécurité u tɛna donc an bɛ se ka kalan kɛ à distance cogoya min na an y'o fɛɛrɛ tigɛ donc ni faamaw sera k'u kɔfilɛ nin yɔrɔ in na vraiment an bɛɛ ka espoir fondelen bɛ nin yɔrɔ in kan pour que an bɛ nisɔndiya sɔrɔ a kɔfɛ cogoya min na. Ministri ka fɔ la bololabaarakɛlaw jɔyɔrɔ ka bon Mali baarako la ani Mali yiriwali la jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se k'u ka baara don ba la bari sabu ka d'a kan u jɔyɔrɔ ka bon jamana sɔrɔ siraw yiriwaliw la. An ye min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ a bɛ maa hakili sigi a maa jigi sigi u jɔyɔrɔ ye min ye jamana in kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn bɛɛ b'a dɔn fana k'a fɔ u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min fana ye bɛn lawali la parce que président ka laɲini fɔlɔ o ye bɛn ye an bɛ se ka bɔ gɛlɛya nin kɔnɔ cogo min na pour que kana ni bɛn ye n'i ye maaw sɔrɔ min bɛ se ka bolominɛyɔrɔ di denmisɛnninw ma n'i ye maaw sɔrɔ min bɛ se ka denmisɛnninw ladon baara la o bɛ kɛ fɛn ye min bɛ bɛn sabatiya jamana kɔnɔ président ka laɲini fana kɛra min ye jamanadenw ala ta kɔfɛ jamanadenw ye danaya min d'a kan o ye k'a ka mandat kɛ denmisɛnninw ɲɛtaa ye k'a ka mandat kɛ denmisɛnninw la ka ladonni ɲuman ye k'a ka mandat kɛ denmisɛnninw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye jamana jɔli la an b'a dɔn chambre de métier n'i ye chambre de métier ta u jɔyɔrɔ ka bon Mali kɔnɔ kosɛbɛ u jɔyɔrɔ ka bɔ Mali basigi la kosɛbɛ o bɛ baara min kɛ donc a ka kan an ka na lajɛ an bɛ se ka dɛmɛ min las'u ma n'o ye formation professionnelle yɔrɔ ye an bɛ se ka dɛmɛ min las'u ma n'o ye équipement yɔrɔ ye an bɛ se ka dɛmɛ min las'u ma pour que minnu b'a baara la parce que n'i ye artisan kelen dɛmɛ c'est comme s'il ye maa duuru de dɛmɛ u ye tailleur ta fɔ n ye n'i ye tailleur kelen dɛmɛ n'i ye mécanicien dɛmɛ n'i ye maçon dɛmɛ n'i ye teinture dɛmɛ bref donc ni ala sɔnna a ma ne baarakɛɲɔgɔn n'o ye ministre de l'artisanat et du tourisme Nina Wallet an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan parce que n'i ko denmisɛnninw ka baara ko n'i ko fana artisanw ka ɲɛta ko question minnu don gouvernement bɛɛ ka ko de don donc ni ala sɔnna an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan an se mana kɛ min ye an b'o kɛ pour que an bɛ se ka formation organiser cogo min na an se mana kɛ min ye fana équipement ko la kuma cɛ u ye caman fɔ finiw u bɛ se ka sɔrɔsiw finiw dilan u bɛ se fɛn caman bɛ u bɛ se k'o dilan donc pour que an fana ka se k'an ka mettre in Mali produisons ce que nous consommons n'an y'o kɛ a ka ca ala fɛ f'an tila ka taa ka exporter fana an ka laɲini o de an b'a dɔn fana maaw b'an fɛ yan a dusu b'u la a miirina b'u la u bɛ min ɲini dɔrɔn o ye dɛmɛ yɔrɔ ye inshallah dɛmɛ bɛ s'u ma inshallah. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan bololabaarakɛlaw y'u ka nisɔndiya jira ministri ka bɔli la u ye a n'a baarakɛɲɔgɔnw ka d'a kan ministri ka nin kɛwale in b'a jira k'a fɔ a ŋaniya b'a kɔnɔ ka olu dɛmɛ Mali jamana kɔnɔ. Ka sanga ni don kɛrɛnkɛrɛn min sigilen don sen kan ka ɲɛsin yɔrɔjɔ baara ma u ko a ma ko journée mondiale de l'architecture kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira sen kan o yɔrɔjɔ baara kɛbaga ninnu olu ka jɛkuluba fɛ l'ordre des architectes du Mali o ma ɲɛmaaba fɛ ka bɛn ni ntɛnɛn don octobre kalo tile fɔlɔ ye kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ degun ani jɔrɔna minnu ni u b'u ka baara in kɔnɔna na o ɲɛfɔra u fɛ sigi in kɛnɛ kɔnɔna na Mariétou Diallo a n'a ka jatala Dramane Mali olu de tun bɛ yen nɔ Cherifila Jabara ni so tɔgɔ la fɛn min sɔrɔla an ka jɛ an k'u lajɛ.
ni don kɛrɛnkɛrɛnnen hakilina ɲuman ta la yɔrɔjɔlaw ka jɛkuluba fɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Union Internationale des Architectes a kɛra san 1985 la san o san octobre kalo ntɛnɛn fɔlɔ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen in bɛ ɲɛnamaya diɲɛ bɛɛ kɔnɔ Mali yɔrɔjɔlaw ma sɔn ka to kɔ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali la ɲina octobre kalo ntɛnɛn fɔlɔ u ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan walasa ka maaw ladɔnniya architectes ka lahala kan an ka jamana kɔnɔ. Bon, an ka profession bɛ san 29 bi Mali kɔnɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la an ma dɔn kosɛbɛ o kun dɔ b'an na dɔ bɛ faamaw la dɔ bɛ minnu yɛrɛ bɛ na an fɛ baara la n'an b'a fɔ olu ma ko partenaire ou client dɔ b'olu la mun b'an na parce que an ka baara gɛlɛya dɔ ye publicité t'a la publicité t'anw ka baara la mɔgɔ bɛ na anw fɛ danaya de kɔnɔ o danaya kelen de fɛnɛ kɔnɔ an kan ka mɔgɔw jigi fa donc publicité t'a la mais an ka jɛkulu yamaruyalen don olu ka publicité kɛ i n'a fɔ ko nin occasion na a ɲɔgɔnnaw bon an y'a jate minɛ vraiment a kun ka dɔgɔ an ka jɛkulu kɔnɔna na ka ni ɲɔgɔnnaw kɛ pour que mɔgɔw k'an ko dɔn o ye kelen filanan ye mun ye ni architecte bɛɛ ye baara kɛ ka ɲa e ko carré o carré architecte intervenir na yɔrɔ min na so ɲuman kelen bɛ yen o so ɲuman kelen kama jama tɔw bɛ na architecte fɛ baara la parce que n'i y'a ye ni sigiɲɔgɔnw ka dugukolo bɛɛ a kɛ kelen ye mais e ɲɛ b'a ale lafiyalen don ni e a ka ca Ala fɛ n'i bɛ so yɔrɔ jɔ i bɛ taa nɔfɛ pour que olu a y'o ɲininka o y'a ta kɛ cogo min na o la i fana bɛ tɛmɛ o sira fɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye o ye faamaw ye parce que mɔgɔ caman b'anw ka baara kɛra sariya ko anw ka baara n'o ye so plan kɛ ye ani n'a baara bɛ jɔli bɛ kɛ k'a kɔlɔsi mɔgɔ caman b'o kɛla o t'anw dɔ ye mais an dabali bannen don u bɛ ka se ka kɛ cogo min na parce que so bɛ jɔ f'a bɛ ban donc an y'a yira faamaw la an ka ministre yɛrɛ an rassuré o la kosɛbɛ an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que o ka kɛlɛ bon sabanan ye mun ye o mɔgɔ ye parce que Mali la bi soko a bɛ maliyɛn bɛɛ kun na parce que an ka culture de don bɛɛ wolola so dɔ kɔnɔ bɛɛ lamɔna so dɔ kɔnɔ bɛɛ bɛ so dɔn n'i y'a la anw ka histoire ta sojɔ jamana de ye Mali ye mais so jɔli tɔgɔya o culture ɲuman t'an na bon jamana ka sariya ta sariya min b'a to baara bɛ se ka kɛ ka ɲa i b'a fɔ an bɛɛ bɛ ɲɛbɔla dugu minnu fɛ olu y'a kɛ cogo min na ni mun kan ka mun kɛ k'o kɛ an ma faveur de demander an ko sariya minnu bɛ yen o sariyaw olu sariyaw ka respecter parce que sariya kɛlɛ kɛra cogo ta laban ye bɛ dépend o jamana ɲɛmaaw kelenw de kɔrɔ pour que ka jalatigɛ donc no sariya ɲɛnɛmaw tara sariya tali ye kelen ye a appliquer fana o filanan ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ yɔrɔjɔla ninnu ka baara nafa ka bon kosɛbɛ jamana cɛ ɲani la barisabula ka d'a kan dugukolo salen kɔfɛ olu de b'a fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka plan ɲɛnaman bɔ so ka se ka jɔ ka fɛrɛ ni k'a cɛ ɲa ɲinan walanta kadara kɔnɔna na franco arabu kalanso min ni u ko a ma établissement franco arabe Sadzi Waza Bangoni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ kɔnɔna na Bamakɔ o kalandenw ka ca ɲinan kosɛbɛ u bɛ taa se fo mɔgɔ 2000 o bɔɲɔgɔnko la o sanfɛla la o tilalen don duguma kalandenw camancɛ kalandenw ani lycée ni ɲɔgɔn cɛ baara caman de bolodalen don kalanso in ɲɛmayaso bolo ɲina walasa wasa bɛ se ka sɔrɔ kalanko la cogoya min na Mandarsaso Sadzi Waza a bangera ka sigi sen kan san 1990 waati a silamɛya diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale ka hakilina ɲumanw olu kadara kɔnɔna na Fatumata Yaya Kane a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo olu taara ɲinini kɛ ekɔliso in ka ko kun kan fɛn min sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ kalanso min bɛ Bangoni Janginɛbugu la Mandarsa Franco Arabe Sadzi Waza ɲinan kalanta okumu kɔnɔna na ni o ye rentrée scolaire 2018 ye ɲɛmaayaso y'a yira k'a fɔ ko baaraw bɛɛ daminɛna kunun i n'a fɔ kalanso tɔw wa ko a tagacogow bɛɛ ka ɲi ko labɛn caman de kɛlen don ɲinan san kɔnɔ minnu ni o bɛ denmisɛnninw ka lakana sabatili ko fɔ kɛnɛyako ta fanfɛlaw na ani fɛn caman wɛrɛw kalanta hukumu kɔnɔ ɲinan san in na an bɛ Ala fo ka Ala barikada sabu foyi ti an fɛ yan ni hɛrɛ tɛ tɔɔrɔ ti yan dekun ti yan denmansaw bi ka na u nacogow la kalandenw fana nana u nacogow la bon maître minnu fana bɛ cours de classe kɔnɔ Ala barika la maître bɛɛ fana nana ka na bɛn ni kalan donni ye an ye baaraw daminɛ a daminɛ cogo la i n'a fɔ an mago b'a la cogo min an ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ welekan min bɛ an bolo ka ɲɛsin denmansaw ma o de ye kalanta in na u ye cɛsiri min ta ka na ni denw ye u k'u jija o cɛsiri u ka san laban ni u ye
parce que kɔrɔ ye mun ye kalan ta waati denmansa bɛɛ b'i ye u bɛna ni denw ye régulièrement dɔw yɛrɛ b'u denw ta ka na bila kalanyɔrɔ la dɔw bɛna ka na foli kɛ maître la dɔw bɛna direction na ka na direction yɔrɔ dɔn u b'o la u bɛ tila ka na numéro ta mais ni kalan tala kalo 2 kalo 3 an bɛ tila k'a ye denmansaw bɛ tunu camancɛ kalanso ni o ye second cycle ye ale bɛ taa kilasi 6 ɲɔgɔnna la second cycle directeur da donna fɛn caman wɛrɛ fana na ka o ɲɛfɔ kalan yɛrɛ taa cogo kunkankow kan o bɛɛ kɔfɛ a ye weleda kɛ ka ɲɛsin denmansaw bɛɛ lajɛlen ma wele min bɛ fara ɲɔgɔngali kofɔ denw ka maraw kɛcogoya ɲumanya kan jama bɛ ka caya second cycle ko la an y'a daminɛ a waati mɛnna kosɛbɛ kilasi 6 de b'an bolo second cycle la n'o ye 7e année 2 8e année 2 9e 2 bon effectivement b'a la à peu près salle année scolaire là c'était 500 et quelques élèves bon ina a ka ca a bɛ caya n'o ye ka sababu kɛ mɔgɔw bɛ ka na ka bɔ kalanyɔrɔ caman na bon ni ka taa se le 10 ma en fonction de ça an bɛna lajɛ ni nombre cayala classe kɔnɔ u bɛ se ka répartir ka se ka classe kuraw wɛrɛ kɛ ka fara a kan bon welekan min bɛ n bolo ka sin denmansaw ni kalandenw ma o de ye k'a fɔ denmansaw k'a dɔn k'a fɔ n'i nana i den bila kalanyɔrɔ la i nana i den de a ka kalan a ka mara kalan ni mara o baara ye jamajɛ baara de mɔgɔ kelen tɛ a kɛ kalanyɔrɔ karamɔgɔw bɛ yan ka dɔnniya di karamɔgɔw dɛmɛbagaw n'o ye direction mɔgɔw olu bɛ ka se ka waleya in kɔlɔsi a kɛcogo ɲuman na somɔgɔw de bɛ fara anw kan ka se ka denmisɛnninw koro ka se ka baara in kɛ mais bɛ waati min k'anw bolo n'anw y'u koro la n'u taara so n'u bilal'u yɛrɛ o b'a sɔrɔ laɲini o tɛ sɔrɔ kosɛbɛ denmansaw y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyalen don ni nin kalanso in ye ka da u ka baaraw kɛcogo ɲumanya kan bon ɲinan école ta cogoya baaraw en tout cas bon baasi kɔni an ɲɛ tɛ baasi ba la an ɲɛ tɛ baasi ba la an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ an ka laɲiniw sabatira an bonyana karama an bonyana ni an bisimilala ni bonya ni karama ye alhamdulillah an kɔni bɛɛ an nana fana de k'a fɔ ko kalan bɛ yan donc n'an nana k'a fɔ kalan bɛ yan toujours a b'a jija o tɔgɔ in fana de la kalan in ka se ka laban ko ɲuman ani tɔgɔja fana mun n'o bɛ ka fɔ a kan baaraw ka se ka timɛ ni o ye cogo min na o y'an ka laɲini kɔni de ye bon nisɔndiya ani barikada ka o dɔrɔn de b'an bolo ka ala fo ka ala barikada ala sɔnna an ye salon kɛ hɛrɛ la ɲinɛ fana an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan o hɛrɛ kelen na o nisɔndiya bɛ yen ani tuguni an bɛ kalanden somɔgɔw hakili sigi ka da n'ala sɔnna baara kɔrɔlen min bɛ yen nɔ an ka baara taabolo la camanba de faralen don a kan n'ala sɔnna yɛlɛmabolo caman bɛ yen nɔ o denw ka yɛlɛmabolo bɛɛ lajɛlen na kalan sira fɛ ani lakana sira fɛ bon folikalama min bɛ yen dɔrɔn an bɛ an kalanyɔrɔtigi an bɛ foli lase a ma ale min ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ye kalanyɔrɔ in bɛ taa ɲɛ cogoya min na a ka siɲɛna bɛɛ kalanyɔrɔ in bɛ taa ɲɛ cogoya min na an bɛ tila ka foli lase kalanden somɔgɔw ma barisa olu de ye sababu fɔlɔfɔlɔ ye walasa kalanyɔrɔ in ka se ka basigi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kalanso Tadi Waza a sigira sen kan san 2019 wagatiw la ni an fa ani an karamɔgɔ ni ale silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Seyidi Sherif Usman Madan Aidara a ka hakilinaw ye wa an bɛ donni min na kalanden min bɛ o bɛ t'i jɔ maa 2000 ɲɔgɔnna la o maa 2000 la maa 1200 ɲɔgɔnna kalanso in yɛrɛ jɔlen don ni o ka kalosaraw ye n'i ye kalanso in yɛrɛ mumɛ ta k'a lajɛ ekɔli karamɔgɔ min bɛ o bɛ t'i jɔ maa 52 ɲɔgɔnna la wa duguma kalanso ni o ye premier cycle ye o ye kilasi 15 ye lycée o ye kilasi 9 ye jɛkulu min ni o sigira sen kan ka ONG Alfaruku ɲɛma Imam Ibrahim Kontaw to bolo la olu bisimilala silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an karamɔgɔba a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara fɛ olu tagakun kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka taa waleɲumandɔn foli de bila karamɔgɔ Haidara la a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen ka da u ka cɛsiri baaraw kan walasa Imam Ibrahim Kontaw a bɛ se ka labila ka bɔ a jugulamɔgɔw bolo cogoya minnu na Lutu Sidibe ani Fatumata Yaya Kane olu ka sɔrɔlenw don
an fa ani an karamɔgɔ Ibrahim Kantaw ni ale ONG Alfaruku ɲɛmaaba ye. Daba ma ka lajarabi min y'a sɔrɔ septembre kalo tɛmɛnen in tile 4 ni o bɛnna tarata donya dɔ ma n'o ye a tununi ye ka sanga ni o dusukun kamikami ye. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a ye alikuranɛ kalanba sigi sen kan ka bɛn karidon ma septembre kalo tile 16 tɛmɛnen. U ka ɲɛmaaba ka yamaruya kɔnɔ ni ale silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyidi Sherif Usman Madan Aidara ye. K'o kɛ damakasi ye ka ɲɛsin Ala ma ka sabu kɛ silamɛya ye ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ ani makari diinɛ de. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka ni Ala weleba in tile 3 kɔfɛ ka fara jamana ɲɛmɔgɔ ka ɲɛɲininiw kan ni o ye lakana sabatibagaw ye. An fa ani an karamɔgɔ Ibrahim Kantaw a ɲuman yera ka bɛn arabadon ma septembre kalo tile 19 a yera sotiba so dɔw kɔnɔ ye o bɛ sigida fɔlɔ la o de kadara kɔnɔ walasa ka groupement ka wale ɲuman segi a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na an fa ani an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Aidara ONG Alfaruku ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan ka taa wale ɲuman dɔn foli kɛ u ye min ni o bɛ silamɛya kelenya n'a balimayaw ko fɔ. Ayiwa ka bɛɛ lajɛlen fɔ nin kɛnɛ in kan min bɛ silamɛya kelenya min bɛ o yira an nana kun min na dantigɛli kɛra cogoya min na o ye waleɲuman dɔn ani barikada lajarabili a caman kɔfɛla bɛ kɛ hɛrɛ mumini ma an b'a jigiya k'a fɔ nin ye o dɔ ye ninnu ye a tamasire dɔ ye wulikajɔ min kɛra ayiwa an ka tɔnba fɛ n'o ye groupement fo a ɲɛmaaba yɛrɛ ni a taara ka taa kɛnɛ kan ayiwa ka taa a ka ŋaniya yira ka foli kɛ u kan ka wulikajɔ min kɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔfɛ ka yira k'a fɔ o ni waleɲumandɔn ka kan commission maaw ka wuli ka na o waleɲumandɔn ka na o foli kɛ komi silamɛya b'a ɲini an fɛ cogoya min na wala an b'a jigiya inshallah ni lajarabi min kun y'an sɔrɔ a bɛ kɛ hɛrɛ caman sababu ye ayiwa silamɛya in na n kosɔn silamɛya kɛlɛya in min bɛ an fara ɲɔgɔn kan halisa baara bɛ kɛ o sira kan cogoya min na Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ ye an bɛ lajɛ ka a darapo kɔrɔta o la nin kɔni ye foli ye ayiwa k'a ɲɛsin groupement ma a ɲɛma ani a jamakulu bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen de ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ in kɛlɛ na diinɛ kɛnɛ in na o tumana foli ni Alfaruku a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye ayiwa ni silamɛ bɛɛ lajɛlen fana tɔgɔ ye cɛsiri minnu kɛra ayiwa nin ko in na nin de ye foli n ka kuma ye ka Allah subhanahu wa ta'ala deli nin ko in Ala k'a kɔfɛla kɛ a ma hɛrɛ ye Ala k'a kɔfɛla kɛ a ma hɛrɛ ye Ala k'a kɔfɛla kɛ a ma hɛrɛ ye halisa an bɛ Ala deli jamana Ala k'a suma Ala k'a basigi Ala ka na ni hɛrɛ caman ye fitina no Ala k'o yɔrɔ majanya. Silamɛya diinɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ min laɲini silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ Seyidi Sherif Usman Madan Aidara bi o waleyaw ka kabi bi tɛ o sen fɛ wagati min na an fa ani an karamɔgɔ ni o Ibrahim Kantaw ye ONG Alfaruku ɲɛma a bi gɛlɛyaw kɔnɔ Seyidi Sherif Usman Madan Aidara ye dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin a ka denbaya ma walasa k'a yira u la k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen jɛ de ye dusukun tɔɔrɔ ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka diɲɛ olu lajɛ. Laginɛ Konakiri jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san gunbɛ a san 60na o bɛna tarata octobre kalo tile 2 mo dolati kɛnɛba min dɔgɔ dalen do yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sa la ko stade du 28 septembre ɲajɛw bi kɛ yen de jamana ɲɛma minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye kabini kele o dɔ ye Congo Brazzaville jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita Tchadikaw ka jamana ɲɛma Idriss Déby Itno ani Roch Marc Christian Kaboré ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ jamana ɲɛma wɛrɛw minnu bɛ ni olu ma kɔnɔ bɛ o dɔ ye Senegalima ɲɛma Macky Sall Mauritanie jamana ɲɛma Ould Abdelaziz ani Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Ondimba olu kan ka don ka bɛn ni tarata sɔgɔmada ye jamana ɲɛma Alpha Condé y'a yira k'a fɔ Laginɛ Konakiri ma ɲɛma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bɛ layidu ta jamanadenw ye k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ a la jamana ɲɛmaya jɔyɔrɔ k'a ni seko kɛ a baara la fɛn o fɛn kɛra Laginɛ jamana kɔnɔ a kɛra ɲuman ye a ma kɛ ɲuman ye ale bɛ jɔ a bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ka sɔrɔ k'a yira Laginɛ jamanadenw na k'a fɔ sini ɲɛsigi ɲuman bɛ Laginɛ Konakiri jamana ye ni Laginɛkadenw sɔnna k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san gunbɛ in senfɛ Laginɛ Konakiri seko ni dɔnko tigilamaw olu bɔra ka munumunu zaliw kɛ k'u ka seko n'u ka dɔnkow jira ndolati kɛnɛba in kɔnɔ Laginɛ Konakiri darapo o kun bɛ ka filenfala fa bɛɛ lajɛlen la ja wɛrɛw fɛnɛ kun bɛ i n'a fɔ maa minnu ye farafinna ka kelenya tu tigɛ farafinna tɔnba Union africaine a kunungulama kun bɛ wele ko Organisation de l'unité africaine OUA o tutigɛbaw olu jaw kun bɛ ka yanga fa bɛɛ lajɛlen la ka kɛ bonyamasegin ni taasibila ye ka ɲɛsin u mɔ Laginɛ Konakiri lakana tigilamaw olu fɛnɛ ye munumunu zaliw kɛ
Alpha Konde y'a yira k'a fɔ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Laginɛ Conakry jamana kɔnɔ wa bɛɛ lajɛlen kan k'i waso ni Laginɛ Conakry ye n'i ye Laginɛ Conakry jamana den ye. A ko degun minnu ye Laginɛ Conakry jamana sɔrɔ maa kelen nɔ tɛ bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka jɔ o degun de kɔrɔ hali n'a ka gwɛlɛ. A ko kumana dalakan min bɛ bolo ka lase Laginɛkadenw ma o ye jigisigi dalakan ye kelenya dalakan ni kelenya ma sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yiriwali tɛ yen jigiya fɛnɛ tɛ yen foyi tɛ se ka dilan o kɔnɔ. Ibrahima Kasori Fofana ni ale ye minisiri ɲɛmaa ye ale y'a ka nisɔndiyaw jira k'a fɔ ɲajɛ a bi kunjɛ hɛrɛ ni baden la hali n'o y'a sɔrɔla Laginɛkaden famana nin n'a ɲɔgɔnna ɲajɛ banmo san 60 sɔrɔli yɛrɛma hɔrɔnya la o ni ɲajɛ ka kan. Maa faamuyannenba dɔw y'a yira k'a fɔ Laginɛ Conakry jamana san 60 in kɔnɔ a ye baarabaw kɛ farafinna yɛrɛ tɔgɔ la fɔlɔ jɛba min sigira senga n'a bilama bɛ wele ko Union Africaine a kunungulama kun bɛ wele ko Organisation de l'Unité Africaine OUA ko n'a fɔra ko ka maa jira maa min ni hakilina bɔra o yɛrɛ la OUA ka sigi senga ko Laginɛkaden dɔ de don n'o ye Ahmed Sékou Touré ye. Ahmed Sékou Touré de ye hakilina in da ka se maa ɲɛmaa tɔw ma a ye cɔ an farafinna maa ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔn sigi ko OUA. OUA ɲɛmaaya ka sɔrɔ ka di Laginɛ Conakry jamana den dɔ ma san 1964 ni 1972 cɛ. Alpha Konde nane fanga na san 2010 baara dɔw kɛra a fɛ sanfɛ kalanso karamɔgɔbaw ka fɔ la bawo san 2010 Laginɛ sɔrɔ kun sɛbɛkɔrɔ naasilen don nka Alpha Konde nane a ye ɲɛsin dɛmɛbaa wɛrɛw ma minnu bɛ se ka Laginɛ Conakry jamana dɛmɛ o dɔ ye Chine jamana ye o dɔ ye Inde jamana ye o dɔ ye Turki jamana ye dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira ko bina k'u kan ni kura fiyɛra o la Alpha Konde ka fanga fɛ ni nka sɛnɛ fɛnɛ don bala hali n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ maa bɛ maa la kɛlen tɛ ka bɔli kɛ u ɲɛkɔrɔ nka sanfɛ kalanso karamɔgɔba ninnu y'a yira k'a fɔ caman kɛra Alpha Konde fɛ san 2010 ni ɲinan cɛ. Mauritanie jamana kɔnɔ fanga sinamatɔnw ka wasadenw y'u sigi wasabulon dala k'u ka nisɔngoya jira ka bɛn ni ntɛnɛn octobre kalo tile gale k'a fɔ Mauritanie jamana kɔnɔ maa min ka baara bɛn bɛ jɔnya kɛlɛli ma mouvement anti-esclavagiste n'a minɛn bɛ k'a datugu bi Mauritanie fanga fɛ a baara ta wasadensigi kalata kɛra k'a to kaso la a sera ka don wasabulon kɔnɔ bawo kala taara a tɔgɔ la k'a sen bɛ bila ye jɔnya kɛlɛtɔ min ni a b'o ɲɛmaaya la ka fara fanga sinamatɔnw kan bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ fanga kɛn bɛ k'i ni da Birama Ould Daha Abedi kan ntɛnɛn octobre kalo tile gale ni u kuma fɛ ka nisɔngoya taamaw boloda lakana tigilamaw donna u tula k'u caca fa bɛɛ lajɛlen la jɔnya kɛlɛjɛkulu maa dɔ bɛ yen ko Abdelahi Imejine ale y'a yira k'a fɔ u b'a de bɛ dasira lakana tigilamaw fɛ gaziw fililiw kan dɔw yɛrɛw joginna olu t'an bɛ furakɛ lapitaniso la a ko olu ka nisɔngoya taama in a fɔlen don nin y'a dɔgɔkun kelen ye ka nisɔngoya taama kɛ ka sɔrɔ ka n'u jɔ wasabulon da la wasabulon dayɛlɛtɔ n'o ye wasadenw ka foroba donni do ye k'a jira k'a fɔ Birama Ould Daha Abedi minɛn bɛ a barata wasaden do a man kan a ka kan a ka bila Mohamed Ould Mawlud ni ale ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye a ko nin ye kumasuliko ye Mauritanie jamana ma kumasuliko do Mauritanie jamana fangabondaw ma bawo wasabulon ye fangabonda dɔ de ye ani bonya ka kan wasaden bɛ fangabonda dɔ de kɔnɔ ani bonya ka kan ko nka maa in minɛnen ka to bolo la a baara ta kɛn bɛ wasaden ye k'o b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ tigɛlen don a ka fangabondaw la ale kan ka kɛlɛ kɛ fangabondaw minnu ka bonya a ko ale yɛrɛ min filɛ ka kuma kunnafonidilaw nane a nɔfɛ k'a ka kunnafoni di a wajibiyara ma a ka wasabulon dalala yɛrɛ de bila ka taa fɔ fangaja fɛ a baara ta ale yɛrɛ ye wasaden ye k'o ye fɛn min man kan u ka laɲini kɔni ye jɔnya kɛlɛjɛkulu in n'o ye mouvement anti-esclavagiste IRA ye a ma ɲɛma min kɛ bɛ wasaden ye k'a to kaso la bi a ka bila a ka don wasabulon kɔnɔ k'a ka wasadenya baara kɛ ko a man ka minɛ k'a datugu k'a sabu kɛ k'a ni fanga tɛ hakilina kelen na. Konowarekaw ka jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ka lapasabaw n'a jɛra k'a jira ntɛnɛn octobre kalo tile gale k'a fɔ ani bilali ka kan diɲɛselekɛna ni serigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI min dagayɔrɔ bɛn bɛ Holandi jamana ma ntɛnɛn octobre kalo tile gale Fatou Bensouda n'o ye CPI procureur ye a ɲɛmaaba o min kɛ mɛ ka jaki ɲɛsin Laurent Gbagbo ma a n'a ka ministre Charles Blé Goudé o n'a nɔfɛmaw donna dɔ la lapasabaw bɛ ka laɲini min kɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɔkari cogo ɲini Fatou Bensouda ka danga ni o ye Eric McDonald ye ale min ye san 2 kɛ ka seerew lamɛn minnu y'a jira k'a fɔ Laurent Gbagbo ye faalibaw kɛ n'a nana ni danganiyaw ye ka tila k'a ye bi
kiiribulon kɔnɔ ko kiiri ɲɛma dɔw sɔrɔla minnu y'a yira k'a fɔ danganiya ma labɔli kɛ ka se ka Laurent Gbagbo minɛ a labana k'i nɛ don kɔrɔfɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko kura. Eric McDonald Fatou Bensouda ka danga a ko ale bɛ segin a ka kɔrɔfɔ kelen kan taama min kɛra jamanakuntigi kalata kɔfɛ min jaabiw y'a yira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara kɛra jamana ɲɛmaa ye ni Laurent Gbagbo ma sɔn ka ɲɛsin Koniwarikaw ka kunnafonidisoba ma ni o ye RTI ye décembre kalo tile 16 san 2010 ni mugutiw kɛra o nisɔngoya taamabaw la ko Laurent Gbagbo ka mɔɔw nɔ don a ko tɛmɛnen kɔfɛ kunungo a ye min fɔ o kuma kelen fɛnɛ don mugu min wilila Abubu musow ka sugu la san 2011 marisi kalo la ko Laurent Gbagbo ka mɔgɔw de ye mugu fili a ko maa nanama sumanen minnu bɔnɛna u nina Yopougon n'o ye Abidjan Kinye kalo kelen o kɔfɛ n'o ye avril kalo ye ko siga t'a la ko Laurent Gbagbo n'a ka mɔgɔw de kɛra o ko kɛbaw ye a ko nin danganiya ninnu mana fara ɲɔgɔn kan Gbagbo nɔ bi minɛ a tɛ se ka bɔ cogo si la a ko wa danganiya caman wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu ni da tɛna se ka don olu la yan Fatou Bensouda a ka maa wɛrɛ min ye kuma ta Eric McDonald kɔfɛ u k'o ma ko James Stewart ale ko ale tɛ ni da don Gbagbo ka ko kɛlenw na fɔlɔ k'a b'o ɲɛfɔ nka ale b'i ɲɛsin diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI yɛrɛ de mɔ sariya na sira kan kiiri ɲɛmaa minnu kɛlen filɛ nin ye k'a jira k'a fɔ danganiyaw minnu nana fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ seerew ye k'o ma bɔli kɛ Gbagbo a minɛni na yala ale b'i yɛrɛ ɲininka o kiiri ɲɛmaa ninnu bɛ kiiribolo fara min na wali kelen kiiri so min kɔnɔ n'u k'a ma ko première instance olu ka kan yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ ɲininkali kɛ ko nin fɛn minnu fɔra jakikɛbaw fɛ k'a bɛ bɔli kɛ Gbagbo minɛni na wa wali kelen a ti bɔli kɛ a ka bila k'o ɲininkali man ka kɛ olu fɛ a ko kiiri so in première instance kan ka kiiri kunjɛli de makɔnɔ yan'a k'a fɔ k'a bɛ nin da don o yɔrɔ la bawo ko kiiri ma kunjɛ fɔlɔ Laurent Gbagbo seerew minnu b'a bolo ni olu bɛ se ka na u jɔ ka kuma a tɔgɔ la ni jabajɛcogo bɛɛ la u bolo olu k'o lase u dalakaw ka lamɛn o ma kɛ fɔlɔ o kumana k'a kun man kan nin kiiribulon in kiiri ɲɛmɔgɔw k'a fɔ ko u bɛ ɲɛɲinini kɛ ko la n'o y'a sɔrɔla seerew minnu nana u bɛ bɔli kɛ wali kelen u tɛ bɔli kɛ nka u ka nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔlen k'a daminɛ Eric McDonald ka kɔrɔfɔ la ni o ye Fatou Bensouda yɛrɛ ka danga ye ka taa se James Stewart ka laseliw ma Laurent Gbagbo ka lapasabaw ka taa se première instance kiiri ɲɛmɔgɔw ma u y'a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu fɛnɛ ma bɔli kɛ ka se ka olu danganiya u ka sɔn u ka kumaw ma ko Laurent Gbagbo seerew minnu bɛ a kun ka kow bɛ a minɛkun bɔ. Nigeria jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari y'i dantigɛ ntɛnɛn octobre kalo tile gale ka bɛn ni Nigeria jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san gomɛ ɲaɲaninw ye san 58 bawo octobre kalo tile gale de san 1960 y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɔ Angleterre jamana ka bolo kan a senfɛ a y'a yira k'a fɔ Boko Haram bamajijakulu kɛlɛli sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya bɛ bi a ko wa n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a tɔ ban pewu a yɛrɛ si bɛ san 70 ani san 5 la surasi wɔɔrɔ don dɔgɔkun in bɛ taa kuncɛ kuma min ni u k'a ma ko weekend a ka fanga ɲini dɔ congrès des progressistes APC bɛ sɔn k'a ta k'a jira k'a kɛ u ka cɛbɔ ye bawo o ɲɛbilakalataw bɛ senna fanga ɲini dɔ kɔnɔ bi fa kelen fɛ fanga sinamatɔ o ye a ye minnu bi ka ni coko ni o ye PDP fanga ɲini dɔ ye Parti populaire démocratique ka Jonathan Goodluck ka fanga ɲini dɔ a yɛrɛ nɔfɛmaa caman bɔra ka fanga ɲini dɔ la ka taa don fanga ɲini dɔ min na olu fɛnɛ bi n'u ka cɛbɔ jira ɲɛbilakalata senfɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Nigeria jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari ka bɛn ni ntɛnɛn octobre kalo tile gale ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san gomɛ ɲaɲani don min ni jamana ɲɛmaa b'i da don a ka baarakɛlenw na jamana ye jamanadenw ye Muhammadu Buhari yɛrɛ nana fanga na san 2015 ni dalaka dɔw de ye min kɛra danaya ye jamanadenw bolo ka ɲɛsin a ma Boko Haram bamajijakulu kɛlɛli o kun kɛn bɛ ka Nigeria ka denw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko yuruku kan n'o kɛlɛ ni ka jamana sɔrɔ siraw kɔrɔta a da ser'o ma k'a fɔ caman kɛra o baaraw la ntɛnɛn a y'a yira k'a fɔ hali bi a na baara kɛ Nigeria bɛ se ka taa k'a ye an ka diɲɛ ɲɛfɛ cogo min nafolotigiw bɛ se k'u kunda Nigeria jamana kan n'u ka nafolo ye k'a labaara kɔnɔ fan filaw ka bɔ a nu ma cogo min ko n'a k'a ka kɛta ye a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka Nigeria jamana n'a denw lakana bɛn ni basigi min ni o bɛ ka bi ka nati Nigeria jamana kɔnɔ k'a n'o kɛrɛnkɛrɛn a ko a na Nigeria jamana kɛ jamana basigilen ye kelenya jamana ɲɛta jamana an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bamajijakulu Boko Haram kɛlɛ a ma nɔgɔya Nigeria bolo bawo Boko Haram ye maa 27 de bɔnɛ ani na k'a daminɛ san 2009 kana se bi mɔ a ko nka ko n'i ye ko jateminɛ bi k'i b'a ye k'a fɔ Boko Haram ko sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya an bɛɛ
ndene octobre kalo tile gale somali faba mogadishu bamanji jakulo mimi wele ko shebabu ni unu dlome alkaida la uye ngwara da nazarala tomba union européenne ka tamade do temendola ni oye convoy furumbara ni baratule kundo mobili la tamade unu kan mobili bita sama kumami awulila ma kwani mabone anina nazarala tomba union européenne ka tamade una nga bamanji man yere sara akera faba yere la mogadishu orobe bamanji jakulo shebabu la ka uya yera ka fo unodu amawla doniya ka fo somali jamana kono nazarala tomba union européenne de jombe ni farafina tomba union africaine ga kelebolo musaka boli kelebolo mi nyashime shibabula ka ukelelimo ka somali jamana nyamo deme kabini samba fla anita ningile ni shibabula ka nunu ngena ka bo faba kono nu ka marfa wiye utame bisimila mine tuguda chamana kerengere ni nyana seneke yoro ni monike yoro ni bagamara yoro minu mi mabe ubito kuto e kana duguba kono ka chenu uke kerengere ni nyana faba ere ni oye Mogadishu ye uga chenu nyashinedu somali ma nyama kuraw lakana tigila maw ani kumado ma nana masumane uminu nande do jamana kono somali ma nyamo deme ni kamu. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni disenw ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadaliw la ni ala sɔnna ma laseli nata an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ nin kuma kelen in na waati kelen in na aw kan bɛn ni ala sɔnna ma.